Nziiri, sonsannin ni sama. Sonsannin tun bɛ taa wali bɔ sama fɛ don o don. Wali bɔtɔ, ni tulon sera a cɛmancɛ la, sonsannin bɛ walidenw ɲaami k'i kanto wuruwuru ci ca. Sama bɛ yɛlɛ ka yɛlɛ k'i jan a kɔ kan, k'a sen fila yɛlɛ sanfɛ. Sonsannin bɛ don o kɔnɔ k'a sogo tigɛ ka npalan fa ka taa so. A n'a muso n'a denw b'u fa a la. Don dɔ, suruku muso y'o suma mɛn k'i yɛrɛ kɛ tasumacɛla ye. N'a ye tasuma min cɛ, a bɛ taa o faga ka na dɔ wɛrɛ cɛ. Sonsannin muso ko a ma, siyan, na hɔn sogo dɔ la, i tɛ foyi nɔfɛ n'o tɛ. A ye sogo in minɛ ka dɔ tigɛ k'o dun, ka taa a tɔ di suruku ma k'i kanto, nin nɛnɛ fugari kɔrɔ wo. Don o don, sonsannin n'a ka denbaya bɛ nin de kan. Suruku y'i kanto a muso ma, i kɛ pewu, ni Ala sɔnna n bɛ taa a ɲɔgɔn ɲini. A taara sonsannin nɔfɛ, n dɔgɔ sonsan, e bɛ nin sogow bɔ min de? Sonsannin k'a ma, sini sɔgɔma i ka na an ka taa. Suruku kɔrɔtɔra dugu jɛli kɔrɔ ka taa sonsannin lakunu. O k'a ma, taa, ni musokɔrɔba tisora i ka na. Suruku taara sɔɔni, a ye siramugu ta k'a don a ba nun kɔnɔ. O tisora. A taara sonsannin fɛ ko musokɔrɔbaw tisora. Sonsannin ko ale sugora ko dɔ ye siramugu kɛ a ba nun kɔnɔ. A k'o ye tiɲɛ ye. Sonsannin y'i kanto, taa, ni tilesinin bɔra i bɛ na. A taara tuguni, a ma se ka sunɔgɔ. A ye tasumaba mɛnɛ kɔrɔn fɛ ka boli ka taa sonsannin fɛ. A ko, n dɔgɔ sonsan, tile bɔra. Sonsannin ko a ma, taa sa, sɔɔni dugu bɛ jɛ. Dugu jɛra, a nana ni bɔrɛba ye, u taara. U taatɔ sira fɛ, sonsannin ye tulon kɛcogo fɔ a ye. U sera, u ye sama fo. Tulon daminɛna. A selen a cɛmancɛ la, sonsannin ye wali ɲagami k'i kanto wuruwuru ci ca. Sama yɛlɛla k'a sen kɔrɔta sanfɛ. Suruku ni sonsan donna a kɔnɔ. U ye sogo tigɛ ka bɔ ka taa so. Suruku y'a ta bɛɛ dun ka dɔɔnin dɔrɔn di a muso n'a denw ma. O dugusɛjɛ, a solila ka taa sonsannin lakunu k'u ka taa. U wulila, u taara tulon kɛ ka segin ni sogo ye tugun. Tile sabanan don, u taara sira fɛ, sonsannin y'a fɔ suruku ye, n kɔrɔ sogo bɛ ɲini ka dɔgɔya dɛ. N'an nana bi, an bɛ tile damadɔ bila ka sɔrɔ ka taa. Suruku ko ayiwa. U selen, tulon daminɛna. U donna sama kɔnɔ. Sonsannin k'a ma, suruku, i ɲɛ bɛ nin kenguru in na, kana maga a la dɛ. N'i y'a tigɛ dɔrɔn, sama bɛ tugu an da la, an tɛ bɔ tugun. Suruku ko a y'a mɛn. A tora k'i ɲɛfilɛ sɔn in kan tuma ni tuma. A y'i to o la ka kɛ paki, sama nɔrɔla u da la. Sonsannin ko, ee suruku, n dun y'a fɔ i ye dɛ. An bɛ bɔ cogo di? Sonsannin nana fɛɛrɛ sɔrɔ. A ko o la suruku ma: E bɛ don sugunɛbara kɔnɔ, ne bɛ taa furu kɔnɔ. Suruku ko: Ahan, ne belebeleba in sugunɛbara, ne bɛ don furu de kɔnɔ. U y'a kɛ ten. Samatigiw nana. U ko: Jɔn y'an ka sama faga? Jɔn y'an ka sama faga? U ye sama boso. A bosotɔ, u sera sugunɛbara ma. U y'o tigɛ k'o fili yɔrɔ jan. Sonsannin y'i pan ka bɔ k'a kɛ i n'a fɔ a tɛmɛtɔ don. Ee, aw ta in ye mun ye tan? N tɛmɛtɔ, aw bɛ jinɔgɔ bɔn n kan. Ee, dɔgɔ sonsan, yafa an ma. Na sogo dɔ minɛ. Sonsannin nana. A ye sogo minɛ k'i sigi k'i kanto samatigiw ma: Aw ye furu kɔnɔ lajɛ wa? U ye furu dogidogi. Samatigiw ko: Hmm, fɛn dɔ b'a kɔnɔ dɛ. Sonsannin ko: Suruku don. U ye furu dasiri ka bere ta ka suruku gosi, k'a gosi k'a bila. Sonsannin ye sogo dɔ ta k'o jeni k'i kanto suruku kɛrɛfɛ: E ala, ni kɔrɔ suruku tun bɛ yan sa, an tun bɛ nin sogo in dun ɲɔgɔn fɛ. A dalen y'i kanto: N bɛ yan, n ma sa fɔlɔ. Sonsannin ye samatigiw wele: A ye na, a ma sa fɔlɔ. U nana suruku bugɔ tuguni. Sonsannin ye sogo dɔ jeni tuguni ka segin a kumakan in kan. Suruku ko ale ma sa. Sonsannin y'u wele, u nana a tɔ lase. Suruku nugu y'a to a sara. A ma sogo dun wa, a sara. Bamanankan kalanden ka gafe san 3.